connexion jabarani la jabaro malikono malikoka amala dunya ka fokuni aka émission mandide no ye micro trottoir teke mo refe aw demso aw balmamso labati dunya bi aw la ka do dugu kono ni tem jume o de anga jamana chama cha fanga nyemaw u yala nyini ka yelema do anga constitution na ay jamana den kelengel na bela jele nyini nga olu ka hakilina na ay mi soro anga ji anko lu la je ñoxon fe ne tɔgɔ ye Sulemani Fayinte. Bon, vraiment ɲininkali diyara n ye. Et puis a kan ka nin ɲininkali la caya kosɛbɛ. Question kɔnɔna fana n'aw yɛrɛ bɛ caman dɔn constitution ko kura in na a k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ye u k'a faamu. Constitution yɛlɛmali ye a ka fisa adamaden tɛ se ka to bolo kelen ma diɲɛ yɛrɛ y'o ye. Fɛn bɛɛ yɛlɛmali ye. Quand je vois que an ka cɛkɔrɔbaw u bɛ hakɛ to u b'a fɔ ko constitution man ka yɛlɛma a bɛ tan a bɛ tan. Bon an bɔra dɔw de la ka se 98 la. Donc ni 98 fana bɔra yan ka se anw fana ka niveau ma et que an bɛ fɛ ka yɛlɛma don an ka ko la. Ça c'est normal. C'est normal que vous fouillez le constitution là. Vraiment, on est à Kadine à Bonama, pour aller à la Barca de sur Kabala. Je suis 100% avec eux. Vraiment. Vous croyez qu'on a fait bien, moi je vais marcher avec eux. Et puis quand on a bien, on va faire mourir. Et puis nous suggérons au cas fond, Dieu faut nous à Douala, au cas fond mourir Mali Kambela, en Kambatia. Donc il faut Kambela mourir à fond. Parce que le cas fond, au Kama, le 90% du Kama. Quand on est à 30 ans, on a dit au Cameroun, on est à Douai. On a dit au Cameroun. Parce que comme c'est nouveau de moi à Delama. Donc, on a commencé à information du gouvernement, on a dans la langue là. Pour que moi à parce que bon, tu vois, comme on était tout il y a des gens à côté. On est à minimum qui a pris parce que moi la multi comment. Parce qu'on va faire il faut trouver du gouvernement ça comme moi la multi. Donc, gouvernement qui appuie comme construire surtout la communication. Bien faire de communication. On va faut trouver maintenant quand belle avec quand tu as ta femme là à Kana. Vraiment, on a une constitution qu'on n'est pas là. Déjà, je dis oui. On connaît maintenant un peu pour là. D'être aussi d'Ambélé. Bon, vraiment, constitution quoi, il y avait qu'à faire l'académie. Bon, parce que oui, Jamana a vraiment formé à Damani. Bon, l'académie vraiment, assez minime de fait que Mali. Bon, fait que Mali a formé. Ananga dambe ka dama o kadanyi bon vraiment ngoni be wite ba fenga famille de ka wita akadinye ko so kwa ya bita to mina akadinye ta bon be voter be wi fana deta bon nga ba fenga mo be ka voter ka wita ore kadinye akabara ta ka wo kadinye très bien vraiment amba soutenu peuple ba ko amba ko bi amba ko sini o ko tala na jusqu'au bout abuko. Aywa na yak na ta mu jamana ko do benita famia constitution ile mani akundiara ko sebe adiara bisira sisi kera ka kam fo ka fo ko kan ka kan do bara ayre ka kan ko do bara no kundu na bara o fu constitution era da fani ali kuma wara kuma fo na ka kan kundu na bara na anya ya ka kan do bara ko ne farfa ko ra ka fo ko anga kan furba kan ko bara be ka to kan andu ko kan be bo to bulu a kuma ne mo fam je jamana be bara kana ere ka kan ko tan ce ka bara kana ere ka kan ka fo ko chini kana ko nanga be bara kana anga kan ko ambe wati jange kan ke ko sita ce kuma yi o kuma ne ko ne kuma de ka am ne kan du na ko na ka pur ka bo na ko no e be bodo na ke reta e be joni ko be gɛlɛya b'a kɔnɔ nɔgɔya b'a kɔnɔ gɛlɛya le ka bɔ nɔgɔya e bɛ jɔn n'o gɛlɛya ye mais k'a fɔ ko an b'a kɛ tan an bɛ nin waati in kɔnɔ an bɛ nin waati in kɔnɔ an bɛ to an mɔdenw bɛ na k'olu bɛ nin waati in kɔnɔ an bɛ to jɔnya kɔnɔ tant que e bɛ mɔgɔ ka kan kɔnɔ e y'a ka jɔn de donc constitution min y'a majɛ ne kɔni fɛ o ye kanko in de ye kanko in ne kɔni man jɔyɔrɔ sɔrɔ a la dɛ ne ka laɲini min ye o ka kanko don a kɔnɔ n'o ye kanko don a kɔnɔ ne kɔni b'a fɛ su ni tile ne tɛ dɔwɛrɛ kɔ dɛ kanko in ka don a kɔnɔ o k'o don a kɔnɔ tant que kanko in ma don a kɔnɔ ne kɔni tɛ a ko la dɛ. Comment Traoré? Comment Traoré? Bon, constitution, au lieu de mon avis, c'est un émo. Bon, constitution, bon, pratiquement, avec la bon, bien fait, ni Adam a démarqué. Ça veut dire que c'est pas parfait. Faiblesse ou là. Now, en grosso modo,
c'est-à-dire que a dɔw kun ye jamanadenw ka hɛrɛ de ko ye donc ni a kɔni dabɔ kun ye donc y a pas de problème an bɛ dugawu kɛ de ala ka falenko ɲuman yira an na a bɛ ka falen n'a tila mais ala ka falen ni pratique don ɲɛmɔgɔw la parce que je crois que anw ta tɛ Mali la yan don nataw t'o dɔn mais don tɛmɛn'o la je crois que constitution ko tɛ sariya ko tɛ anw ta yɛrɛ ye minnu yɛrɛ bɛ sariya yɛrɛ exécuter je crois que olu de ka faiblesse don sinon sariya ɲuman bɛɛ b'an fɛ yan mais a tɛ respecté sariya bɛ tila ka violer hali constitution yɛrɛ depuis 82 fois nos jours a ma exploité donc je ne dirais pas que constitution ko don mais an ka jamana marabagaw yɛrɛ de ka faiblesse an'u ka sariya sɔsɔ o de y'an bila nin kɛnɛ bɛɛ la donc ala ka hakili ɲuman d'an ma hali bi. An ka référendum ne yɛrɛ président dɔ ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan parce que jamana wɛrɛ tɛ se ka jamana wɛrɛ mara o bon anw ka sariya kɔrɔ min bɛ yen o ye jamana wɛrɛ de bɛ to jamana wɛrɛ la k'a fɔ a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan kɔrɔ n bɛ dimi kelen bɛ b'o dɔn n'an ka président bɛ sigi u bɛ papier min changer papier changer t'anw ni Faransi cɛ bon n b'a fɔ de i ka bɔ de papier changer t'anw ni Faransi cɛ Faransi ye Faransi ye Mali ye Mali de donc anw de bɛ an bolo ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn lagosi dabila parce que maliyɛn filɛ nin n'i ko kabako Faransi ma ɲi dɔrɔn dɔw bɛ sin ka wuli k'i fani ba nin o tuma jamana Faransi bɛ ka dugu bila an ka nafolo est-ce que a bɛ bɛn yan Faransi bɛ ka anw faga yan k'an ka sɔrɔsiw faga yan k'an ka population faga yan ka t'o wari ta ka taa Faransi bila parce que u bɛ ka kɛ fɛn de kama o u bɛ ka k'u yɛrɛ de ka popularité de kama u ka nafa u ko n'u ka nafa ta u t'a kɛ o adamaden yɛrɛ fagali ye joli adamaden kelen ni bɔlen joli surtout ka taa mɔgɔ ba yiri k'a faga k'an ko kuma fɔ an da kan an ka constitution yɛlɛma et puis an ka langue an ka baara kɛ n'an ka langue an ka Faransi ka langue to yen mɔgɔ bɛ kɛ jate b'i ka kan na ne kɔni fɛ constitution yɛlɛmali kɔni ne fɛ bi ye u ne yɛrɛ président dɔ la u b'a bɔ o la setan bolo ka kɛ bi ye ne bɛ wele ne b'a fɔ ko k'a yɛlɛma yɛrɛ yɛrɛ de Assimi Goïta bɛ ta ye de ni mɔgɔ min bɛ jamana min ka baarali fɛ ne bɛ sa ɲɛfɛ mais n'i taara baara fɛ n'i ye sira minɛ n bɛ segin kɔfɛ dɛ parce que an ye dɔ kɛ ne taara IBK ɲɛfɛ ne ye IBK ka piriko jeni ka jeni o ko fa bɛ ne la ne y'o fa tɛ ne la ne bɛ IBK la mɔgɔ mais ne tɛ solution ye o mais ne tɛ solution ye constitution ka yɛlɛma n'i ye min ye mɔgɔ la n'a ma bɛn u k'i jɔ k'i faga mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ si dɔ bɛ mɔgɔ faga sira kan o bɛ fu la ten mais n'i ye constitution yɛlɛma n'i ye mɔgɔ faga i bɛ faga n'i ye mɔgɔ ba nin a t'i ba nin i bɛ ɲangi nin i ka bange sara bɛ d'i ma n'i ye mɔgɔ jɔ n m'a fɔ ka dabɔ a kama i m'a dabɔ a kama ka mɔgɔninfin faga dɛ mais n'i ye mɔgɔninfin k'o b'a fɔ n bɛ taa fa ka mugu ci zo la ni zo ye mugu ci la n'i y'a sɔrɔ i bɛ mugu ci a la non de don o zo sugu de don a bɛ kɛ jamana ye juma mana se dɔrɔn k'a jɔ dɔrɔn k'a faga ne ta tɛ silamɛ ko ye dɛ ne ye silamɛ ye nin tɛ kɛ silamɛ ko ye dɛ parce que taabolo de b'anw fɛ yan mais ko jɔ de k'i faga juma ma parce que an ka ca de n tɛ kɛ silamɛ ko ye bɛɛ b'a ye de parce que bɛɛ bɛ taa juma la donc an ka constitution yɛlɛma min bɛ dan an yɛrɛ ka jamana ma sariya ma jamana ka hinɛ kama an ka yɛlɛma sɔrɔsi ko tɛ sibili ko tɛ an ka politique bɛ diɲɛ bɛɛ jɔ diɲɛ bɛɛ ye politique de ye n'o de fɔ aw ye walayi diɲɛ yɔrɔ si tɛ kɛ i bɛ politique bɔ a la k'a bɛ jɔ hali i ka dugu la politique de ye maa ɲumanama de minɛ i den dɔ ma ɲi mais n'i ko k'i b'a gɛn n'i y'a bɛɛ gɛn i lankolon bɛ sigi dɛ mais i b'u nɛgɛ de o ye politique de ye n'an ka politique ye ka taa so kuraw jɔ ka taa mɔgɔw ka so tarakiw la k'i sigi o kan jamana siraba wari mana di ko ka siraba min da u b'o wari ta k'o don foro la jamana bɛ se ka jɔ dɔrɔn la u ka constitution falen n'i ye min kɛ ni ɲangini min ka kan i ka ɲangi hali ne yɛrɛ hali ni y'a kɛ n ka ɲangi ne b'a dabɔ kama sisan ko ne bɛ sunkuru kelen wa ne bɛ kɛ e minɛ kɛ e faga a bɛ ɲa bon an mana taa position la dɔrɔn position ne bɛ n ka mɔgɔ dɔ wele u b'a fɔ ko non o b'a ko dabiri ne da la quoi a tɛ ɲa dɛ e dara ye k'a da i su da la n bɛ min fɔ jamana ko in na an ka mun di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn lagosi dabila an ka da ɲɔgɔn na jogo kolon b'an na mɔgɔ t'i ka jogo kolontigi bɛɛ gɛn ka bɔ yen de mais jogo kolon min bi a la a bɛ jɛ k'o dilan ɲɔgɔn fɛ o de ye kuma de ne bolo constitution ko ye u ka constitution changer min ni jamana taabolo bɛ bɛn an ka ko ye. Ne b'aw fo ne ye madame Samake Safiatou Keita ka bɔ Garantigibugu bon ne ka question ne bɛ wi de ta Assimi de ka di ne ye n'olu y'a bila da o da la an b'u kɔ constitution ko ni Mali kɔni y'a yɛrɛ ta o y'an bɛɛ de ka Ala deli ye o y'an bɛɛ de ka Ala deli ye parce que sani mɔgɔ k'i sɔn ni don o don sani ka mɔgɔ dege jɛgɛ ka jɛgɛ minɛ ka d'a ma n'i y'a yɛrɛ dege a minɛ cogo la
ne bolo o de ɲɔgɔn tɛ ala ka jamana dɛmɛ ka mali bɔ bolo la. Mifa production kanubagaw aw yɛrɛ bɔra sisan nɔ an ye maa minnu sɔrɔ k'olu ɲininka hakilina in na n'o ye camancɛ fanga mɔgɔw ka hakilina talen ye aw yɛrɛ ka hakilina ye mun ye a y'olu bila commentaire la nka a kana ɲinɛ fɛnɛ ka aw abonné an ka chaîne Mande la n'o ye Mifa production sur YouTube ani j'aime baden ani k'a partager a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ